be burusula ko ni mɔgɔ min ko a y'a ka muso bila ko mɔgɔw bɛ jɛnbew de ta ka taa a tigi fɛ u bɛ taa muso in de fɛ u bɛ cɛ u bɛ taa muso mɔgɔ fɛ u ni jɛnbew de bɛ taa pour muso in ka segin ka don a ka cɛ ka so kɔnɔ ko o bɛ cogo di bon Allahu alam ni a bɛ komi nin y'u ka laada ma deli ka ni laada fana mɛn n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don nin ye laada jugu ye hadamaden dilali a ka ɲi mais i bɛ dilali kɛ ni sira de ye sira min ni silamɛya sariya ye a kɛ sariya ye i bɛ dilali kɛ ni o sira de ye mais min ye ka jɛnbe de fɔ jama ka wuli a bɛ jɛnbew fɔ cɛw muso a bɛ ɲagami ko aw bɛ taa k'o de bɛ kɛ sababu ye ka muso sagi ka na cɛ ka so kɔnɔ mɔgɔ kana fara o jama kan dilali ka ɲi ka taa furu dila muso bilala ni bilali ma dafa 3 ye ka taa furu dila muso in ka se ka sagi ka don a ka so kɔnɔ o ye ko ɲumanba de ye mais a y'a kɛ ni sira ye sira min dagalen don a tɛ kɛ ni ala kuta ye bon ko an ye min fɔ k'a fɔ ciden ko musow ma ni muso den 3 fatura e ɲɛ fitini ka taa lagara u bɛ kɛ sutura ni jahanaba cɛ u y'a ɲininka ko den 2 don a ko hari den 2 ko an m'a ɲininka den 1 kɔni la bon ko yala nin den min filɛ nin ye e ka muso tun jɔra kalo 3 kalo 2 ni o kɔnɔ tiɲɛna o fana bɛ jate den ninnu na wa ko aw fana bɛ dɔn a bangebagaw ni jahanaba cɛba ayi ni kɔnɔ dafara kalo 4 kɔni la ni kɔnɔ dafara kalo 4 la ciden karisa sabatilen bɛ Abdullahi ibn Mas'ud ka hadisa a ko ni kɔnɔ dafara kalo 4 la de ala bɛ malikiya ɲamariya ka ni fiɲɛ ka don den na ka to a ba kɔnɔ donc ni kalo 4 dafara den o den na ni fiɲɛ na ka don o la bon hari ni o jiginna ani ni ma bɔ nin tun donna o da a bɔra de o bɛ jate hadamaden ye o bɛ jate den ye o bɛ kɛ ewa o bɛ dɔn i ni jahanaba o bɛ kɛ sutura i ni jahanaba cɛ o de y'a to dɔɔnikɛlaw ko den sugu an b'a kɔ an b'a kasankɛ dɛ an bɛ sali k'a kan an bɛ taa su dɔ silama kaburuso de la parce que o ye hadamaden de tɔgɔ bɛ fɔ a la i bɛ tɔgɔ wele a la u bɛ denkundi saga faga la fana n'a se b'i ye donc o kɔni bɛ don a kɔnɔ ni min ye kalo 1 kalo 2 ni kalo 4 ma dafa o ye sogobun de ye o tɛ hadamaden ye o tɛ kɔntɛ ni kalo 4 dafara min ye o de tɔgɔ de hari o ni ma bɔ o bɛ jate bon ko yala a sabatira wa ko yala ni sunkalo ni mɔgɔ fɔlɔ min ni sunkalo sera ni sunkalo kalo jɔra ko ni mɔgɔ fɔlɔ min y'a ye i ye mɔgɔ kibaruya n'a ye ko kalo jɔra ko i ka farikolo haramuyara jahanaba ma ko u y'o fɔ yala u ka kɛnɛba a m'o ye baraji kɔni b'a la parce que bato de don silamɛw ka ɲɔgɔn dɛmɛ bato la ka kalo ɲini bon ni kalo sabatira i ye mɔgɔ tilen ye ka mɔgɔ kibaruya n'a ye pour ka don kalo sabatira mɔgɔw ka sun baraji b'a la wa ta'awanu alal birri wa taqwa ala ko a ye ɲɔgɔn dɛmɛ bato ni hɛrɛ la mais ni baraji min fɔra a nɔfɛ ko i farikolo bɛ haramuya tasuma ma m'o hadisa ye Allahu alam bon ko olu agence tigiw k'olu bɛ hijidenw ɲini k'o di agence tigiw ma ko ni olu taara agence tigiw bɛ wari dɔ ta k'a di olu ma baasi b'a la ba bon n'a y'a sɔrɔ wari min bɛ di e ma o m'a da kiliyan kan k'a fɔ e bilala ɲɛ misali la ni hiju wari ye misali la ni 1,000,000 de don u b'a kɛ 1,000,000 ni 120 ye kiliyan kan 1,000,000 ni 20,000 u b'a kɛ o ye pour u ka 20,000 in di e ma k'a da kiliyan in kan nin tɛ bɛn
mais ni hiju wori hakke fora ninde hiju koni wori mais azanji tigi yere de ya yira ni mugo min ni mugo nana nema a yere ka wori la mbe watandi ma ini mugo nana mbe wa mugo dina ni mugo min mugo nana bashi tola o ba fo ni masimsara e fana be tama ke ka hiji de munu nyini ka dama ubo o bara min ke o be komi o yi sara bashi tola ni ya soro azanji tigi babo a yere ka wori de la na ta da kiliyanka bon ko misiru dɔ bɛ yen ko kuranna dɔrɔn de ka fɔ olu kɔnɔ u bɛ kuranna dɔrɔn de fɔ k'u tɛ hadisa fɔ kiiri bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ tigiw ye hadisa ko nankariya de komi u b'a fɔ min ma minnu ma ko alikuraniyun ko kuranna dunkɛ dɔ ye olu ye ko min bɛ kuranna kɔnɔ olu bɛ baara kɛ n'o de ye fɛn o fɛn tɛ kuranna kɔnɔ u tɛ baara kɛ n'o ye n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ sugu de don ninnu ye kafiru de Qur'ani yuna doni ke bawo ko lu ye kafiru de mogo banna ci den ka disama e kafir de et puis atigi ma so Qur'ana yerema atigu ma limana ni Qur'ana yere de ma so Qur'ana yere de ma Qur'ana de ko ma yanti wanne hawa in huwa illa wahyuha Qur'ana de ko ci den te kuma na nin dunwaye ko aye fe ngo fe fo wa hawde do na cirama donc ci den ka hadisa sale be na ya fo Qur'ana yere de ya yiran na ko wa hawde do wala de ya ciyama ni e ma so ma ima so Qur'ana yere de ma folo Qur'ana de ko ma atakum rasulu faquduhu wama atakum rasulu faquduhu wama nahakum an fantahu Qur'ana de ko ni ci de nya mindi awma ayamina ni ci de nya bali minna ayatoy donc ci de nya mindi e ma ye min fo e hadisa kono aye min di ma hadisa kono ibannola ibanna Qur'ana yere de ma Qur'ana de ko ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa rasula Qur'ana de ko mu'minun ayatu alako akala bato aka cide aka ladda bato aka tugu cide ngo Qur'ana de ko o man yuti rasula faqad atallah Qur'ana de ko ni mugo tugura cide ngo ya ala bato wala mugo ko ale ba wasado Qur'ana de la ko amaso hadisa ko ma kafiri do amalli munani har Qur'ana e pe atigite se kala bato yere ala bato chogota tigila Qur'ana fule salli aya gorobali do fo waqimu sala Qur'ana ko de ay salli na ta chogola ni salli fana yara kannani wote Qur'ana kono la sare yara kannani wote Qur'ana kono futuri arakan saba wote Qur'ana kono fajiri arakan fule wote Qur'ana kono salli waqtu fana fule Qur'ana ye aye koriya de ke katuma donc me ka fo salli fana bata nindela abe banindela la sara bata nindela abe banindela futuru bata nindela abe banindela safo bata nindela abe banindela fajiri bata ni abe banindela hadisa de yewdo fo na le ko le maso hadisa koma atese kala bato atese ka salli re parce que salli fana rakannani Qur'ana mo bayo hadisa do yewfo la sara tabo chogola safo tabo chogola donc sungalo sunni ala ko sungalo kasude mais minye sumba ata yoro muno ka da yoro me muno be suncinya muno te suncinya hadisa de yow do fale Qur'ana ko de walillahi ala nasu hijjul bayt man sata ilayhi sabila ala ko kal kaba kere ya kata hiju abe alaka mugoka akali kaba kere kata hiju mugo minya seso mais hiju yoro donc ibe do ninde arafa ninde ewa muzilifata ni tawafu hakede beke ni safanu marwa ni boli hakede beke ibe ninde ke mudi fata ibe minde ke minna hiju bato yoro faramfansiya to hadisa de bufo kidan de yewu ke ado abake dome abake sami ako sheyba ma de kuju anni manashikakum ayaka bato yoro minan nan baki ka ko ke chogo mi aya be jate minan no fe hadisa de nunu fawiye donc mugo bo chogo de la kabati den kadisa ma ko be barake no Qur'ana de donc nunu nye kafiru de me bato chogo to la fara utese kala bato fana bon ko do ko muso fula de bale bolo
wale ka muso fula u bɛ hijabu de kɔnɔ mais a ka muso dɔ bɛ balimakɛ o bɛna a ka muso in fale ka so kɔnɔ n'a nana bɛ don ale ka so kɔnɔ a bɛna a ka muso ma hali hijabu t'u la bon ko ale ko muso balimakɛ ma i bɛ doni min kɛ n ka so kɔnɔ ka n ka musow la i ka jumarami ye nin de mais cɛ ka muso dɔ in tɛ e ka jumarami e bɛna ka sɔrɔ hijabu t'o la o man di n ye kana to ka don ka musow kan ka sɔrɔ hijabu t'o la ko a y'a datigɛ ale la ko ale ni min fɔ cɛ in ye muso ka balimakɛ ko o muso ka balimakɛ y'a datigɛ ale la ko ale kumana fɛ cogo o cogo ko a ma kuma fɛ fɛn b'a la foyi t'i la ale de bɛ kataw la foyi t'i la a kana don i ka so kɔnɔ dɛ foyi t'i e kan ale min ye ko kɛ ale de ala sɔsɔ ka ala kota puis fana a ye datigɛ min fɛ ni e kumana fɛ a b'a kɛ a t'a kɛ ka kuma in fɛ ale de ye datigɛ junu bɛ ale de la ale de ala sɔsɔ ale de sinji tigɛla ye e ma foyi kɛ ala bon ko ewa olu ye muso marala ye ko o b'a kɔ misiw cɛ la u ka misi dɔ bɔ k'o kɛrɛkɛrɛya fa fatura u ko o kɛrɛkɛrɛya ko dɔ fa tɔgɔ la bon ni o muso in kɔrɔbayara misiw cɛ la k'u b'a sarakati fa tɔgɔ la lesiri tɛ nin na u ka misiw bɛ mara olu de ta ye u ka misiw ye n'u ye min ŋaniya dɔ min k'u b'o ta k'a di fantan dɔ ma u k'o ta k'a di fantan dɔ ma ka ŋaniya a ka kɛ sarakati o fa ye u bɛ n'u ko b'a sogo a kan tigɛ ka sogo de tila fantan ni ɲɔgɔn cɛ ni misi min n'u bɛnn'a la k'o kan tigɛ ka ŋaniya o sogo a ka se fa ma i b'o kɛ mais min ye ko k'a kɛrɛkɛrɛya ka misi dɔ de bɔ a tɔgɔ la o fana n'a bolo misiw cɛ la a tɔgɔ la ko o n'a kɛ an ma damana sarakati ye lesiri tɛ nin na aw de ka muso y'a ka misiw ye den ka sarakati bɔ i fa ye baasi t'o la mais kana kɛrɛkɛrɛya ko a bɛ misi bɔ a tɔgɔ la et puis o sarakati in fana a kana kɛrɛkɛrɛya ni dɔn ye a kana kɛrɛkɛrɛya ni san yɛlɛma a kana kɛrɛkɛrɛya ni kalo yɛlɛma ye se b'an ye dɔrɔn misiw b'an bolo dɔrɔn an fa fatura dɔrɔn an ka ni misi in bɔ an k'a di fantan dɔ ma an k'an ŋaniya baraji ka se an fa ma fɛn t'o la ou bien an k'a kan tigɛ k'a kɛ dumuni ye k'a di fantanw ma an k'an ŋaniya baraji ka se an fa ma baasi t'o la n'an m'a kɛrɛkɛrɛya ni dɔn kɛrɛkɛrɛn ye mais k'a fɔ a ka bɔ a tɔgɔ de la a ka mara tɔgɔ la lesiri t'o la bon ko min ye ale dɔgɔnin de banana bon k'u ko jinnatigi dɔ bɛ yen o de b'a furakɛ ko u n'a bɛ taa jinnatigi ka furakɛ ko ale ko bamuso ma o tɛ bɛn u ni dɔgɔnin kana taa jinnatigi fɛ ko furakɛ o tɛ bɛn ko bamuso y'ale kɛlɛ ko ale ka jɔyɔrɔ ye mun ye e ka jɔyɔrɔ ye min ye cilen ko man ara minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'aful iman cilen ko ni ye ko ne ɲɛ i bolo bɛ se ka min yɛlɛma i bolo k'a yɛlɛma ni bolo tɛ se ka min yɛlɛma i nɛn k'a fɔ ni nɛn yɛrɛ tɛ se ka min fɔ balawu ni fitina b'a la a ko i dusukun kɔnɔ e kanu far'o kan o la donc nin ye e ka bangebaga de e ta ye min ye i k'a fɔ a ye ni majigi ni nɔgɔya ye k'a fɔ nin tɛ bɛn nin ye fulankafo ye a kana kɛ i b'o kɛ n'i y'i seko kɛ o la a ma sɔn a y'i kɛlɛ n'a y'i danga a ye kuma f'u ye a tɛ foyi tɔɔrɔ e ma mais e kanu far'i kan e kana far'u kan kɛ in kɛli la dɔrɔn mais bangebagaya kɔni dɛnya e tɛ se k'i yɛrɛ tigɛ ko bɔ la dɛ n'u ko hari ala sɔsɔla tɔ i k'i yɛrɛ tigɛ a la ou bien kafiri i k'i yɛrɛ tigɛ a la bangebagaya tɔ ye dɛ parce que ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko n'i ka bangebaga fula y'i kɛlɛ dɛ ko i ka mushrikiya kɛ i ka fulana fara ni ala kan kana tugu kɔ mushrikiya in de la mais u ka diɲɛ ɲɛnamaya masalaha tɔ u jɛɲɔgɔnyani ɲuman ye u ka diɲɛ masalaha tɔ la wala bangebaga i tɛ se k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ la mais o ta ye mun ye
ni be se ka min fɔ a ye wa nɔgɔya ni majigi la i b'o fɔ a ye n'a sɔnna alihamudulilayi n'a ma sɔn min na a bɛ kɛwale jugu min na kɛwale jugu in kɔ i dusukun kɔnɔ ani i bɛ ale yɛrɛ kɔ i dusukun kɔnɔ a ka musirikɛ n'a bɛ kafira minɛ i b'a kɔ i dusukun kɔnɔ mais min y'a ka diɲɛ masalaha n'a ka diɲɛ ɲuman tɔ ye i b'olu kɛ a ye i t'i da tigɛ la hari n'ale y'a da tigɛ i la e t'i da tigɛ la n'a y'i nani a y'i dangaw o tɛ foyi tɔɔrɔ e la mais i kana fara kan ala soso in ala kuta in na dɔrɔn bon ko mɔgɔ min baada sujudu y'u sɔrɔ maana i ɲinan do y'i sɔrɔ salli la min bɛ baada sujudi bili i kan mais o baada sujudi fana i ɲinan'o ko fo tile 2-3 a binna ka bɔ ka baasi t'i la i ka salli sahalen dɔ fana dɔɔnikibaw ko n'i ɲinana baada ko ni wagati ka surun baara dɔ kabula dɔ n'i ɲinana ko ni wagati ka surun i b'a kɛ mais ni furancɛ janyana a binna ka bɔ i ka salli sahalen dɔ parce que a nana de dɔrɔn ka salli furakɛ de donc ni ewa i ɲinana furancɛ janyana a binna ka bɔ i ka i ka salli sahalen dɔ fana bon ko dɔ ko olu ye kalandenw de ye bon misali la ni e b'a fɛ ka kalan ɲini saudiya ninnu u bɛ sahada sugu dɔ de ɲini i fɛ bon i b'a sɔrɔ o sahada e ma olu kalan kɛ o t'i bolo mo i bɛ taa kalanyɔrɔ dɔ la kalanyɔrɔ min ni o sahada b'i bolo saudiya b'i ta i b'a sɔrɔ e ma kalan olu bolo o sahada t'i bolo mais e b'a fɛ ka saudiya ɲini i ma kalan u fɛ u sahada t'i bolo i bɛ taa sahada in san u bolo ka taa n'a ye saudiya o bɛ cogo di dɔɔnikibaw ko nin ye haramu nin ye nkalon nin ye janfa ye walladina la yashhaduna jura ala ko mɔgɔ minnu tɛ seereya kɛ ni nkalon ye ciden ko hal unabbi'ukum bi akbar al kaba'ir qulna bala qala al israku billahi wa uququ walidain wa kana muttaqi'a fajalasa faqal ala wa qawla jur ala wa sahadati jur galon kuma garon seereya galon sahada ciden ñambalala ciden ko man qassana falaysa minna a ko ni mɔgɔ yan janfa i tan dɔ ye donc dɔɔnikibaw ko ninnu bɛ don janfan de kɔnɔ mais u ye dɔɔnikibaw ɲininka o la ni e ye janfan kɛ sahadaw la tɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ i b'a kɛ ka baara kɛ i ye ewa baara sɔrɔ ni o seereya o sahada janfan sahadaw de ye i ye baara sɔrɔ n'o sababu i b'a kɛ ka baara kɛ i bɛ sara i ka sara bɛ cogo di Sheikh Abdallah Bumbaji ɲinikara nin na a ko i ye sahada nkalon sahada minnu dila k'olu ye haramu ye olu ye junubu ye tuubi ka bɔ olu la a ko ni tuubira ka bɔ olu la i dusukun kɔnɔ tuubu kɔnɔnadiya tuubu bon i bɛ baara min na sahada in y'i se baara min na n'a y'a sɔrɔ e bɛ se baara in na baara in ɲinini fɛ cogo min i y'a sɔrɔ ni nkalon sahara de ye dɛ mais e bɛ se baara in na i bɛ se ka kɛ a ɲɛ ma donc a ko i bɛ sara min sɔrɔ baasi t'a la n'i b'a kɛ ka baara in kɔni kɛ a ɲɛ ma hali n'i y'a sɔrɔ ni nkalon sahara de i ka baara in sara fɛn t'i kan o la haramu tɛ mais sahara min kɛra sɔrɔla nkalon min y'i lase yɔrɔ in ma i bɛ tuube ka bɔ o de la Sheikh Abdallah Bumba ye ninnu Ibn Usaymin rahimahullah fana ɲininkara ɲɔgɔnna la nkalon sahada ninnu ou bien ka nkalon tigɛ imtihani la igijamɛw la ka nkalon tigɛ igijamɛw la k'u suɲa bon ni e ye palasi sɔrɔ ni olu de kɔnɔ donc ale ye cogoya fila fɔ a la cogoya fɔlɔ misali la a ye imtihani fɔlɔ min kɛ igijamɛ fɔlɔ min kɛ e ye janfan de kɛ i ma gaɲɛ igijamɛ filanan i ye janfan de kɛ i ma gaɲɛ i ye janfan kɛ ka suɲali kɛ nin fila bɛɛ ma perdi ba mais nin fila bɛɛ ma janfan kɛ wa pour ka taa donc ni igijamɛ filanan i ye janfan kɛ ka se igijamɛ sabanan na jɔyɔrɔ sabanan la jɔyɔrɔ sabanan i ye baara kɛ ye kosɛbɛ i gaɲɛla yɛrɛ dɛ
i gagnela yɛrɛ de sabanan in na ko sahada sɔrɔ ka baara sɔrɔ ni o ye laban i ma gagne wa mais sani ka se gagne yɔrɔ la mun y'i lase janfa bon a ko n bɛ tellement que sabanan in i gagnera ye i gagne yɔrɔ de o de sahada sɔrɔ i b'a kɛ ka baara kɛ n'o de fɛn t'i ka baara la janfa minnu tɛmɛna i bolo ka kɔrɔ ala delila ka yafi ma i ka tuubi mais ni ewa laban min ɲana i ye baara sɔrɔ ni laban in de ta ye e ka nafolo ye halala de i bɛ nafolo min sɔrɔ halala don janfa minnu ɲ'i lase dɔrɔn i bɛ tuubi ka bolo bɛ la o tɛ kelen ye a ko filanan ewa i k'i jame fɔlɔ e ye janfa kɛ i k'i jame filanan ye janfa kɛ sabanan fana janfan de kɛra fana la ou bien galon seereya de ye o fana sɔrɔ i ye bon ni e taara baara min sɔrɔ ni o janfa ɲɛ ou bien e taara baara min sɔrɔ ni o galon sahada in ɲɛ parce que i ka sahada in bɛ ngalon ou bien i sera fɛn min ye sera baara in ma i ye jame kɛ a bɛ janfa fo ka taa se baara in na bon a ko nin baara subuha b'i ka wari la i b'a kɛ ka baara min kɛ ni nin sahada in ɲɛ subuha b'i ka sara ni ka wari la subuha b'a la mais an b'a jigi ka tuubi ka taa ala ma i ka sagi ka taa ala ma n'i ye baara in ye a cogo la baara in ɲinini fɛ cogo min i b'a kɛ ka baara in ye a cogo la baasi t'i ka o la mais subuha b'i ka nafolo la i ka tuubi ka bɔ a la mais n'a y'a sɔrɔ a ko n'a y'a sɔrɔ a ye sabanan kɛ min ye n'a y'a sɔrɔ e ye igijamɛ sɔrɔ e ye palasi in sɔrɔ ni janfan sahada min ye mais i bɛ palasi min na i b'a kɛ ka baara min kɛ ani janfan sahada ye lase yɔrɔ min na baaraw tɛgɛnɛ masala e ye janfan kɛ angɛlɛ de la i ye janfan kɛ angɛlɛ de la ka sahada in sɔrɔ mais baara sahada in kɛra sababu ye ka baara min d'i ma o tɛ angɛlɛ lakala ye sahada in kɛra sababu k'i bila baara yɔrɔ min na i b'a kɛ ka baara min kɛ ani ye janfan kɛ angɛlɛ kalan na ni sahada in ye ani baara in tɛ kelen ye fɛn t'i ka nin na parce que sahada janfan kɛra baara min na e t'a kɛ k'o baara kɛ i y'o bila baara wɛrɛ de la ni sahada in ye i b'a kɛ k'o baara kɛ ka ɲɛ fana fɛn t'i ka nin na donc a faamuna ka kuma surunya mɔgɔ min bɛ janfan de kɛ igijame la mɔgɔ min bɛ galon saharaw de ta n'i bɛ sahadaw sa i ma minnu kala kɛ n'u b'u lase baara ni marataba min na i ye haramu kɛ i ye junubu kɛ i ye ngalon kɛ i ye janfan kɛ tuubi ka taa ala ma ala bɛ yafi ma mais i bɛ baara min na n'i b'a kɛ ka baara in kɛ ɲɛ a cogo la fɛn t'i ka sara la ni baara in b'a kɛ ka ɲɛ fɛn t'i ka sara la i ye galon minnu tigɛ ka tɛmɛ ala yafa deli ala ka yafi ma olu de la bon ko an balima minnu bɛ taa kɔfɛ ameriki ni faransi ninnu olu fana n'u bɛ sigi faransi ou bien ameriki ou bien a kɛra jamana a sigi papiye u ye sariya minnu fɔ e bɛ papiyew de galon papiyew de fara ɲɔgɔn kan dɔɔnikɛbaw ye nin bɛɛ jaabi a bɛ ngalon hali ni kafiriw don a tɛ daga u ka sariyaw la n'u ka saratiw la an k'u janfa hali ni kafiriw don a tɛ daga an k'u janfa donc a tɛ daga ɲan ka t'u janfa u ka jamana la u ka saratiw la dɔɔnikɛbaw ko nin bɛ ngalon a bɛɛ bɛ janfa kelen de kɔnɔ bon ko ni an balimamuso dɔ ye ɲininkali kɛ ko a fɔra ko muso kana taama ni jumuramiti la mais ni e taamara ka taa kalan jamana kɔfɛ jumuramiti la e taara kalan kɛ ka kalan sɔrɔ ka n'i ka jamana kɔnɔ i b'a kɛ ka baara kɛ n'o kalan u bɛ cogo di foyi t'i ka sara la nin na e ye taama min kɛ ka sɔrɔ jumuramiti la o de junubu b'i la i ye taama min kɛ ka sɔrɔ jumuramiti la o de junubu b'i la mais n'i ye kalan in kɛ i ye kalan ɲuman sɔrɔ i bɛ ka baara min kɛ i ka baara dɔ i b'a kɛ ka ɲɛ komi a ɲinini fɛ cogo min fɛn t'i ka sara la sara dagalen don i y'i ka taama min kɛ ni jumuramiti la o de junubu ye a bɛ komi hiju filɛ dɔɔnikɛbaw ko ka taa hiju yɔrɔ la muso ka taa hiju yɔrɔ la k'a sɔrɔ jumuramiti la haramu don a tɛ bɛn mais n'i taara i hijira hiju sahara farida binna ka bɔ i kan i ye taama min kɛ ni jumuramiti la o de junubu b'i la
ni ala sonna dimanche don ni ala ye angar jage do adresu la aka adresu bebe ni bonda ni ka muso ka tama ka so ni jumara mitala bon ko ka ba ka binyeti ta be do dansago la ba na ya soro binyeti u ba mina jamana denw ka do ewa jamana dirali de la ka do siraw dirali de la ni banna ko sara wali amru sosoli bala ibe junubu soro parce que ye wali amru soso parce que ciden ko wali le amru na ya nyamara ni fenye ni ala sosote ankake odi ata nana hadisa dola ciden ko atile amir wa in daraba jaharaka wa jamalaka akuttu nyema ko harin na yi goshi ko de la ke kan na fulo minila a wajibilen be kay ka tuga ko kana soso donc be na fulo munum mina a wajibilen be de e ka tugu masake ko ola ikan na fulo indama na ya sura ya mina ni hakke mina kunta la uba ya do yorola do yorote minye a junubuna masulo bale de kallagara ne abe eka ikatuga ko ikadama bon anya fo anko minye togo foye ka mugota anka dirsu la ka togo fo amma fo silamia sariya ko togo kana fo de mais anko maslaha kama dawa maslaha kama ani cinyali sirani kama ika dawa kana datugu hire tora kana dawa soro parce que fangate sunna mo la jamana kono janko salafiya fangatu la jamana kono o doni ke bawo ko ni kera woleli kala adaiyatul bashira al masalih wal mafasid be wulu koroshide min be dawa nye ibo koroshide min ko min be dawa cinya ibolo fana ube ka fanga bola ube ka bafe ibo fana koroshide kide nyin fula bekew ma kide nye e wa bangeli ka ma mo tofo bari rotaka hadisa amba aishatu akwa abe jonde sa ubolo aw ko jon niya sa ka kan horonya aka wala ube kan de amba aishatu ko ai akone mo min ko ne jon sa ka horoya wala ube ko de atara fu ciden ko ka jon sa bali aye jon sa ciden ya kutuba kara akon mo ka ma balu aqwamu yastatiruna suruta laysa fi kitabillah akon mo ka kibariye munye mugu munun be saratu do sarati munun ta alaka kitabu kono donc ciden tumbe kutuba chama na be bangele chama ka ba fanu abafo ma balu aqwamu yafaluna kaja ma balu aqwamu yaquluna kaja ate mugo tofo mugo ka kibaru munye nu yen ninfo mugo ka kibaru munye nu be ninke ciden be ninke kachaya mais doni ka ko ni nesi hasirala konnan jiya sirala kata dina man nesi hasirala ni tinyale tala ni atenya yoro mi fo min ka togo ka fode dina nesi hasabula kan nesi hake mugoye adagara togo ka fo o yoro la me ika tinyali ani nyali iko kolochi o yoro la hari ni nesi haya la daga nye mugo togo ka fo yoro mi tinyali mimbala ni masalha mimbala tinyali mimbala o korochi ni ewan nesiha atogo kafo atogo bese kafo nesiha boloka tora tala fara fitina tala dagun tala kata dawani ewa sunna mogoma ibafo masala comme o yere betede doni ke baw yo bila bidia kuntigo munu nye chinyali kela bele baw ye bidia kuntigo do ube woleli ke kata bidia ma u ye kitabu dila bidia ka ubake ka chinyali ke mogo tudo ni emu togofo ku kala hala bange mugo ye mugo bake ka trompe nu ye adagaray ka nunun togofo na dagaray ku togofo mumbe laje tinyali mimbala ni nyali mimbala o laje masalaha ni tinyali laje odi atu doni kibaw ko jalibul masalihum muqaddam darul mafasidu muqaddam ala jalibul masalih ko ka tora nyoni ka boyka ko udebe an nafasa malinye kana deruli mafasidu ka tora nyanu ode be masal hasamalin
donc o tora ñoni de be korosi sino ciide ñere mugo tofo o fana della ye munye muso do nana ciide ma ako mawuya ye ne ñini furla ani abu jahami bon ciiden ko amma muawiyatu fasuluko wa ma abu jahami fa darabu linnisa ciiden ko mawiya koni fantando na folo tabolo de mais abu jahami muso gosila do nunun togo ma fo utuye tude ñu togo fo kofe korofolite nesihade do ayi ko nanja ke muso de kelen kele be mi ayo togo fo ka kala halafo ako inki usamata furu usamata ma wala ufula bebe silamiya sariya kono ka bangeli ke kasurima mugo togo fo abe ahli sunol jama ka aqida la be ciden ka tabolo la ka mugo ka togo fana fo ni masalaha serama ko nanja bolo ka dinaye ani silamaw ye o fana be aqidati ahli sunol jama kono donc me be masalaha ni tinyali de laje wala ni yoro la ale ye mugo togo do fo ko pour ka kala hala bange anya fo cogo mi jamana billa hala minna ewa sunna mugo ka dogo fanga tula janko salafiya ni min be tora se aka dawama abe kolosili ke ola donc ambe min fo utigu be la hala mununke bebu kalama jamana en kon an ko marashi ka bo fama contrôla marashi wala ube kam mugo murti fama kama ne yen nunun fo ko perepere latige har wodo ko tubalan kuma na la har kunun dersun kuma na la ka perepere latige kuna sini dersun kuma na la ka perepere latige min ten no to ala ni haklima kelen kele be tayro do ala o ma jare an ka kise ko sugu do ma min be dawa fana ciyambolo ube na ba fanga dogo yambolo Sheikh Arabi Madkhali yo fo ubedi Jabiri yo fo Sheikh Arabi Madkhali aye kitabu do de la kitabu yake muhadara jamia de la Madina jamia kitabu ni al hasu ala al mawaddati wal itilafu wat tahjir min al ikhtilaf min al furqati wal ikhtilaf kitabun to yenni ayi kuma takanyesi ifriqiya ka dawa kelawma ako dawa kelamu be afriki na be yoro la na yere bado fanga be bidiala fanga be bidia karamogo la ako na uba fe ka weleli ke kata tauhid ma ani aqida pour mo kana bolawunye aka wajulu mo kana bole awunye aka wajulu kana nege bo mo la nuba bawula o ka bidia karamogo ba munumbe o ka tere ka karamogo ba munumbe aye ulu togo foli bila donc hari nabe kuma na yere bado o ka karamogo bawye mo munu sunna karamogo munu ko niya do dusukun kono comme bunteme onu na nyogona kana akana ulu togo fo yere ko kote aya fu maliki kote ibn abdul barri kote bukhari kote muslim kote doni ke baga munu bonyale mu dusukun kono aye ulu togo fu ye ku ye aqida fote pour ka se ka fam parce que ye karamogo munu ko niya dugu ya do o ka population kono na ye ulu togo fo dorube bola ka dawanye mais na ko bukhari kote muslim kote maliki kote ibn abdul barri kote karamogo bamunu sunna karamogo bamunu temina nu ulu kabu dusukun kono na ye kuma fo ku ulu de kote o katele ko kuma mina bo ako fena na yu ka karamogo baw ale bolo shego bamunu bo ale bolo shego mba bolo degere mina le dusukun bolo kono degere mina ne ali ya ale ka shego fo ko fili bantia fo ko be ela metogonia o be bolo yenyede min ka bole bolo kateme mugo beka ebo ode togofo ko ye filibante ko ye bida mugo est ce ale be lambe tuguni ale be boli enyede ako alimami fana alimami munun kabbo udusukun kono alimami ulu yere nyana nin karasa de kera sababu ka dina yira nela ale de ne ka nyema ale de ne ka e watuba nunjuru mina bagay dina la ni iko o ye filibante ale be sega lambe tuguni atese ka fam akuy atese ka lamu be boli nyede donc an kan nin kolosi dawala sinon anta contrôle ko mo to kana fo kara duka kan to contrôle mais an ko masalaha de kala je fula de be dina kono ni yaye salafu ka kuma fula mun be u ka kuma dobe u ba fo koyi kana kaida i kana mo to fo ni be dina bangele i kana mo to fo i u ka kuma dola euro dola u ba fen min kera bidanye man tinyali kere aya to fo min nin kuma korete ku ka kuma ba ke kan yogo ngulide ube kuma ni masalaha de abe kuma hamura buni hambali u ya nyininka ko qurasani jahamiya munumbe adagaran kan da tigalan kan yere tigulawa ako oho me o kofi ayre mirla ako mi ambali ma sunna mo munumbe qurasani u tisse ka u yere tige jahamiya udade
parce que jahmiya lo kacce wuye fanga be jahmiya wudela utesha ko wala salafu ka kuma be fara nyogon kan nin cogo de la yoro munu nu ba ko ko kaida ani se wadawa maslaha ikana mugo togo fo signali bala yoro mi nu ba fo ayo mugo togo fo aka aradu kuka signali tala nyom aka signali te dawa ka yoro mi fitna tala yoro mi de fasadu tala yoro mi de o ba fo ikam mugo togo fo ika bange ka prepare la tigeke donc ambe mi fo ni yoro la o yenninde uko ni aw kera sababu ye sisa aye mogo wele kata sunna ma fo sunna donu dusukun kono ya faamu a wakati abese ka mogo togo fo kara duka ka te balula mi mogo ma sunna yere faamu folo karamogo baw yere be jamana kono yero ko salafiya bidiya de bon nan kera sasa karasata la uballa me togo utalla me ube bulanya de donc sinon mogo be dawa ke ni salafiya ambe be kulu kele ambe la nyini kele mais an ka doni ke bago ka kuma ni salafu ka kuma ma ye masalaha ko ni masalaha baliya ni tinyali ko ni pemmin korosili fo an ka wulo fana korosi an ka dawala subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk doko wulo be burusula ko ni mogo min ko ya ka muso bila ko mogo be jembe wudeta kata atigi fe ubeta muso inde fe ubeche ubeta muso mo fe uni jembe wude beta puru muso inka sage kado akache kasokono ko obeche godi Allahu alam ni abe kom ni nyu kala da madeli kan ni lada faname na ya soro chinyado ni nyella da jugoye hada made dilali akani me ibe dilali ke ni sira de sira minni silamia sariya ake sariya ibe dilali ke ni o sira de me minye ka jembe de fo jama ka wuli abe jembe u fo chewu muso abe nyagambi ko aw beta ko de be ke sababu ka muso sagi kana che ka sokono mogo kana fara o jama ka dilali kanyi kata furu dila muso bilala ni bilali madafa sabai kata furu dila muso in ka se ka sage ka do ka sokono o ye ko nyuma mbade me aya ke ni sira min daga lendo ateke ni ala kutai kwa min fo ka fo ciden ko muso ma ni muso den saba fatura enye fitini katallagara ubeke sutura ni jahannaba ce uya nyinin ka ko dem fula do ako har dem fula ko amma nyinin ka den kelen ko nila ko yala ni dem min fule ni e ka muso tunjora kalo saba kalo fula ni o kono ciana o fana be jate den nunu na wa ko o fana be do abange bagaw ni jahannaba ce ba ayi ni kono dafara kalo nani konila ni kono dafara kalo nani la ciden katisa sabati lembe Abdullah ibn Mas'ud ko hadisa akon ni kono dafara kalo nani la de ala be malikiya nyamariya kanni finye ka do denna ka to abakono donc ni kalo nani dafara dengu dewna ni finya na ka do ola bo har no o jigina ani nimma bo nin tun donna oda abora de obejate hadama denye obejate denye obeke ewa wedo ini jahannaba obeke sutura ini jahannaba ce wodi ato doni kaba ko den sugu amba kasanke de ambe salli kaka ambe ta sudo silama kaburu so de la parce que hadama dende togo be fo ala ibe togo wela ala ube den kunde saka fakala fanna shebiye donc o koni be do akono ne minye kalo kele kalo fula ni kalo nani madafa uye sogo bunde wote hadama denye wote konte ni kalo nani dafra minye ode togo de har woni ni mabo o be jate ko yala asabatirawa ko yala ni sungalo ni mogo folo min ni sungalo sera ni sungalo kalo jora ko ni mogo folo min yaye iye mogo kibare naye
ko kalo jora ko ika ewa farikolo haramu yara jahannaba ma ko uyo fo yalo ka keneba ay moye baraji koni bala parce que bato de do silamo ka nyogon deme bato la ka kalo nyini bon ni kalo sabatira ye mo tilenye ka mo kibaranai pulu ka do kalo sabatira mo kasu baraji bala wa ta'awanu alal birri wa taqwa ala ko ye nyogon deme bato ni herala mais nim baraji min fora no fe koy fare kolo be haramu ya tasuma ma mo hadisa ya allah wa alam bon ko ulo azansi tigun kulu be hiji denw nyini ko di azansi tigun ma ko ni ulu tara azansi tigu be wori do takadi uluma basi bala ba bon na ya soro wori min be di ema uma da kiliyanka ka fo e bilalanya misali la ni hiju wori e misali la ni million kelen de do uba ke million kelen ni keme muga kiliyanka million kelen ni wa muga uba ke oye pour uka wa muga indi ema ka da kiliyanka nintebe mais ni hiju wori hakke fora ninde hiju koni wori mais azanji tigi yere de ya yira ni mugo min ni mugo nana nema a yere ka wori la mbe watandi ma ni mugo nana mbe wa muga dina ni mugo min mugo nana bashi tola o ba fo ni masimsara e fana be tama ke ka hiji de munu nyini ka dama ubo o bara min ke o be komi o yisara bashi tola ni ya soro azanji tigi babo a yere ka wori de la na ta da kiliyanka bon ko misiru dɔ bɛ ko kuranna dɔrɔn de ka fɔ olu kɔnɔ u bɛ kuranna dɔrɔn de fɔ k'u tɛ hadisa fɔ kiiri bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ tigiw ye hadisa ko nankariya de komi u b'a fɔ min ma minnu ma ko alikuraniyun ko kuranna dunkɛ dɔ ye olu ye ko min bɛ kuranna kɔnɔ olu bɛ baara kɛ n'o de ye fɛn o fɛn tɛ kuranna kɔnɔ u tɛ baara kɛ n'o ye n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ sugu de don ninnu ye kafiru de Qur'ani yuna doni ke ba ko lu ye kafiru de mogo banna ci den ka disama e kafir de et puis atigi ma so Qur'ana yerema atigu ma limana ni Qur'ana yere de ma so Qur'ana yere de ma Qur'ana de ko ma yanti wanil hawa in huwa illa wahyuha Qur'ana de ko ci den te kuma na nin dunwaye ko aye fe ngo fe fo wa hawde do na ci rama donc ci den ka hadisa sale be na ya fo Qur'ana yere de ya yiran na ko wa hawde do wala de ya ciyama ni e ma so ma ima so Qur'ana yere de ma folo Qur'ana de ko ma atakum rasulu faquduhu wama atakum rasulu faquduhu wama nahakum an fantahu Qur'ana de ko ni ci de nya mindi awma ayamina ni ci de nya bali minna ayatoy donc ci de nya mindi e ma ye min fo e hadisa kono aye min di ma hadisa kono ibanna Qur'ana yere de ma Qur'ana de ko ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa rasul